Conseil ministre mun ale baro timela arabado no bena jafe kalo kletan shege masamba fulani mugan ani saba afo mago chapitre des mesures législatives réglementaires. An ka ministre mun ka bara ɲɛsinnen bɛ an ka taa ni ka segin ko ma ale ni an ka yɔrɔba ko n'o fɔ ma ko transport infrastructure. Conseil ministre la o ye projet de décret dɔ ta mun tala ka bila a fɔ ma ko statut société patrimoine ferroviaire du Mali o statut ka se ka o bila sen kan o bɛ se ka tiɲɛtigiya cogoya minnu la yɛlɛmali minnu bɛna don o ko la o sinsin o kan k'i b'a ye k'a fɔ société de patrimoine ferroviaire du Mali a yɛrɛ fana a bilala sen kan ordonnance numéro 2017-015 PRM ni a bolonɔ bilala mars kalo tile 13 san 2017 ko kungilenna minnu kɔni ɲɛsinlen tun b'a ma o de ye ka se ka wulikajɔ kɛ a bɛ fɔ ma ko ka baarada dɔ olu latilen n'i y'a ta k'a lajɛ an ka infrastructure ferroviaire kɛrɛn la fɛn fɛn bɛ tali kɛ nin cakɛda in kan n'o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ a ka cakɛda fɛn fɛn bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ka se ka a ladilan kura ye ka yɛlɛmali don a baara taabolo la ka se ka dankɛ dɔ fana sigi a ka baaraw taabolo la ale ni a bɛ labaaratogo jumɛnw kɔnɔna la nafolo a bɔrɔ ni a dɔrɔ kɔfɛ ko décret in kɔni n'o bɛ tali kɛ décret numéro 2017-0D33 PRM ni a bolonɔ bilala mars kalo tile 13 san 2017 ko a kɔni a bilala o minɛn de kɔnɔ ka se ka a ko bɔ a sira fɛ wa ko a article 10 k'i b'a ye k'a fɔ ko a ye fɛn dɔw perepilɛtigɛ k'a fɔ ko mun bɛ tali kɛ wa maa minnu kɔni bɛ taa ka bila nin baaraw la ka se ka baaraw kɛ wa u ka administrateurs kɛnɛ la ko u ka waati mun dilen b'o ma san 6 o de bɛ di o ma cogoya min na a mɛnlen bɔ ka se ka baaraw kɛ wa waati min bɛ kalifa o la o kɔfɛ tuguni k'i b'a ye k'a fɔ wa nin waati in kɔni sugandila ka sanga ni acte uniforme organisation pour l'harmonisation en Afrique du droit des affaires OHADA o ye hakilina minnu fɔ ko a tala ka bila o minɛn de fana kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ kɔlɔsiliw la wa nin baaraw kɔni bɛna kalifa yaasa ka se ka a kɛcogo ɲuman fana la yɛlɛmali minnu kɔni ka don a statut fana la i b'a ye k'a fɔ société de patrimoine ferroviaire du Mali olu bɛna bila sen kan k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ assemblée générale extraordinaire ni ale kɔni kɛla août kalo tile 11 san 2022 ni a kuntilenna kun ye ka se ka a kundama kɔni a lajɛ kundama min bɛ tali kɛ administrateurs ka wa baara a waati kundama la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ ordonnance numéro 91-014 PCTSP n'o ale bolonɔ bilala mai kalo tile 18 san 1991 ni a kɛla sababu ye ka se ka wa a sigi senbaw ye fɛn min ye ka olu fana bila sen kan kɛrɛn la a labaaracogo ale ni maa minnu fana bɛ don a kɔnɔ ka taa se a waati ni a ka kundama o fana ma ko i b'a ye k'a fɔ a kɔni o waati la a y'a kundama kɔni sɛnsɛn ka taa san 3 la maa minnu bɛ tali kɛ administrateurs la wa minnu kan ka a baara kɛ wa ni o fana kɛla san 3 a bɛ se k'a fɔ ni san 3 tɛmɛla a bɛ tila ka renouveler siɲɛ 1 tuguni a bɛ k'a fɔ projet de décret mun kɔni ni ale kɔni bilala sen kan ko a bɛ nin ko ninnu tiɲɛtigiya i bɛ k'a fɔ a statut kɔni ko yɛlɛmaliw kɔni o bɛna don a la société de patrimoine ferroviaire du Mali a ka baara kungilennaw la ka se ka dan sigi fɛn dɔ o fana la k'i b'a ye k'a fɔ o bɛna kɛ sababu ye ka se ka baara timɛ a timɛcogo ɲuman la Bamakɔ janvier kalo tile 18 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon national ale bolonɔ bɛ sɛbɛn o la